Nifa Production jabarani filɛbagaw aw minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ali Mali kɔ kan an b'aw fo ka waleɲuman dɔn dante foli min na bi alamisa mai kalo tile 9 san 2024 aw bisimila aw ka bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Ministriw ka sigikafɔ min bɛ boloda araba kuluba ni o bɛ bɛn mai kalo tile 8 san 2024 ma n'an b'a fɔ o ma ko Conseil des ministres. O sigikafɔw bolodali okumu kɔnɔna na an ka jamana ɲɛmaa Colonel Assimi Goïta ale de kun ye a ɲɛmaa ye. O sigikafɔw kɔnɔna na fɛn min ye baara min b'a fɔ ko projet de texte o waliyara. Ka kɛɲɛ ni sigikafɔ ye politiki sira fɛ an ka ministre min ɲɛsinen don jamana ko ale ni kɔkanko ɲɛnabɔli ma n'o ye monsieur Abdoulaye Diop ye ale ye Espagnol ka secrétaire d'état bisimila ni o ye Diego Martinez ye. O sigikafɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye teriya min bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ani baaraw bolodali la jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ. Ka kɛɲɛ ni yuruguyurugu kɛlɛli ani banbagaciwale kɛlɛli an ka jamana kɔnɔ mai kalo tile 7 san 2024 fɛn min ye DIRPA directeur ye ni ale bɛ wele ko Sulemani Danbele ale bɔra ka kunnafoni min b'a jira jamana minnu bɛ ka fɔ ko an ka jamana fintigilakaw bɛ ka taa kɛlɛ kɛ u ka dugukolo kan a ko o kuma o tɛ tiɲɛ ye wa ko olu ka jamana fintigilaka si ma deli ka taa kɛlɛ kɛ jamana wɛrɛ dugukolo kan ani a y'a jira k'a fɔ ko bɛn ni kelenya min bɛ Mali jamana ale ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ o bɛn sinsinnen ka to. Ka kɛɲɛ ni yuruguyurugu ale ni banbagaciwale kɛlɛli an ka jamana kɔnɔ fɛn min ye an ka jamana fintigilakaw ka kunnafoni bonso ye n'a bɛ fɔ o ma ko DIRPA olu y'a jira k'a fɔ k'a bɛ tile damadamani bɔ u bɛ sɛgɛsɛgɛli la Segu kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jafara bɛ dugu kɔnɔ fɛn min ye Segu fintigilakaw ye olu sera ka dankari banbagaciwale mɔgɔw ka dagayɔrɔ caman na Jafara bɛ mara la. An m'an to yan an bɛ taa Burukina. Tɛnɛn tɛmɛnen mai kalo tile 6 san 2024 fɛn min ye Burukinakaw ka dugu dɔ bɛ yen n'a bɛ f'a ma ko Barga a bɛ Waigiya mara la a yirala k'a fɔ ko banbagaciwale maaw n'a bɛ f'o ma ko terroriste olu taara bagan caman suɲɛ yen ni ka tila ka boli k'u kunda nɔri kan o kɛra sababu ye fɛn min ye Burukina fintigilakaw ye olu sera ka wuli ka taa tugu la ni ka banbagaciwale maa caman faga. O okumu kɔnɔna na fɛn min ye Burukina fintigilaka maa ɲɛmaa ye ale bɔra ka fintigilakaw fo k'u waleɲuman dɔn. An m'an to Burukina an bɛ na an yɛrɛ fɛ yan Maliba kɔnɔ an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔ min bɛ yen ni ale tɔgɔ Sulemani Sise a yirala k'a fɔ a ka karɔsi suɲɛna ni o kun ye a ka donbolo ye ni a bɛ f'a ma ko trophée o yeli nisɔndiya fɛ ale taara bonyamasegin kɛ an ka seko ni dɔnko ministre fɛ ni ale ye Andogolu Gindo ye ani a bɔra ka foli ani tanuni ta ka ɲɛsin Mali gouvernement ma ani maliyɛndenw bɛɛ lajɛlen ma minnu y'a dɛmɛ yalasa ka nin trophée ɲini k'a ye. Nin de bɛ dansigi an ka bi bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan an b'a fɔ aw sɔgɔlen ka to an na sanga ni wagati an b'an ka dibila baarakɛlaw fo k'u waleɲuman dɔn an b'a fɔ aw kan bɛn sanga wagati wɛrɛ la.